Fatim. An sɔrɔ mama. Sera sera. Basi la. Nan ma dun? Nan ka taara ci la. A taara ci la? Awɔ. Ne yɛrɛ bɛna taa baara wɛrɛ la. Sɔɔni bɛ se ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ wuli. Awɔ. Mama, ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka. Ni den y'a dogo a ba la o, est-ce que o ka ɲi? Ayi o man ɲi. Mais ni ba fɛnɛ y'a dogo den na dun? O fana man ɲi. Mais ni cɛ fɛnɛ y'a dogo a furumuso la dun? O man ɲi. Furumuso fɛnɛ man ni dogo a furukɛla la dun? O fana man ɲi. Ok. Mais maman, depuis ne nana, ne bɛ ka min ɲininkali kɛ la, e tɛ ka fɛn fɔ ne min t'a yɔrɔ ko la. Kalanden. Karamɔgɔ. I bɛ bɔ. Don o don I bɛ na ni wari min ye ka bɔ I ka garibuya kɛyɔrɔ la ka na. I b'i cɛsiri ka dɔ fara wari in kan. Walasa an bɛ laɲini min kɔ, an ka laɲini ka se ka sɔrɔ joona. Parce que an mago bɛ minɛn de la. Fatim. Min bɛ bolo min kan, tiɲɛ yɛrɛ la man di ne ka a f'i ɲɛna. Mais komi courage b'i la k'an ɲininka, n b'a ɲɛ f'i ɲɛna. Ok, bɛ sɔn ka diya. Fatim, ne baarakɛɲɔgɔnw taara min minɛ ka ɔkɔli jigin. Ne baarakɛɲɔgɔnw taara min minɛ kalan jigin yanni na ɲuman ka taa min nɔfɛ. Fo an ka minɛn de san joona joona. Wa o t'a bannen dɛ. I bɛ taa garibuya la yɔrɔ mun ni yɔrɔ mun na, I b'a lajɛ I ɲɔgɔnna denmisɛnnin duman duman minnu bɛ yen minnu kun ka kɛnɛ I b'a fɔ I cogoya, I b'olu nɛgɛ ka fara I kan. N'u nana min kan ka f'u ye k'u bilasira, o bɛ f'u ye, u ka sɔrɔta ye min ye an'u ka kɛta u bɛ ɲɛf'u ɲɛna. Sabula yɔrɔ damadamaw bɛ yen, o yɔrɔ damadama n kan ka teliya ka yen minɛ de sisan teliya yɛrɛ la. A faamuyana? Wari min bɛ yen a tɛ minɛn sɔrɔ. Bɛɛ bɛ gɛlɛya cogo sugu bɛɛ la ka mɔgɔ fara I yɛrɛ kan. Aw bɛ min ɲini sisan aw ka se ka na n'o ye teliya la, an ka se ka minɛnw sɔrɔ. An ka yɔrɔ in minɛ joona ka yen k'an ka base ye. A faamuyana? Ni hakilina min b'i yɛrɛ la k'o fɔ n ɲɛna fɛnɛ I bɛ se k'o ɲɛfɔ n ye. Ayi bon kojugu tun y'a fɔ ko hakilina foyi tɛ n na. Ne e kɔni ne ye ne bila yɔrɔ o e ma fɔ ne ka na yala de wa pour que an ka se ka fanga sɔrɔ halisa. Ne n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ n'olu ye garibu ye olu fara an kan an ka caya an ka fara ɲɔgɔn kan. E mago b'o de la. Kosɛbɛ. Ayi e kɔni y'o kɛ. Walasa laɲini ka se ka sɔrɔ. O bɛ kɛ. Sini kɔni ne bɛ taa n ka yala la. N dalen b'i la. N ka yɛlɛmaw baden fana. I kɔni b'a dɔn ne ye docteur ye. Awɔ, n b'o kalama. Fatim, an ka baara ye ka hadamadenw furakɛ hɛrɛ ni baden na, ka nin kɛnɛya ko ɲuman d'u ma. Awɔ. Ne ni min ye muso in ta fanfɛla ye, ne ni muso in tun bɛ baara kɛ, an tun ye baarakɛɲɔgɔnma ye. Muso in de nana bɔ ni sira kura ye, ne tɛ min kalama a ka ko la. Mama, o ye sira jumɛn? A bɛɛ fana bɛ yen ni minnu bɛ ɲɔgɔn ye sira la ka caya ni garibu nɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn ye bɔlɔn kɔnɔ ka caya u bɛ fara an kan dalen mun na fana u bɛ fara an kan. N mago b'o yɛrɛ de la. Sabula an ka maaw ko k'u bɛna minɛn dɔw bila ka na ko mais k'an yɛrɛ ka dɔw ɲini yan minɛnw bɛ sira la ka na u ma se yan fɔlɔ.
faamuyana donc n'o sera yan k'a sɔrɔ an yɛrɛ ye dɔɔnin min sɔrɔ an b'o fɛnɛ minɛ san dɔrɔn ka fara o kan an hakili bɛ latigɛ san an kan ka yɔrɔ min attaquer an b'o attaquer dɔrɔn ka yen minɛ k'an sigi o de ye laɲini yɛrɛ ye yanni nin waati in kɔni ka ban o fo ko dɔ ka kɛ a faamuyana k'i wele kun furakisɛ kuntan feere de la ne t'o kalama a mago bɛ fura dɔ de la o kan ka sɔrɔ an dɔkitɛriw bolo o ye fura jumɛn mama dɔrɔgu de don a mago b'o min na ni ne m'o d'a ma ne tigɛ tɛ da n den kan Fatima o de kama ne bɛna n kun don voilà i bɛ se ka taa teliya la i ka se ka mɔgɔw fara i yɛrɛ kan joona i ye minnu fɔ i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wala n mago b'aw bɛɛ la o bɛ diya n ye kosɛbɛ baasi tɛ waati la awɔ a ka baara in kɔrɔ k'a ka baara in kɛ ka d'a ma n'o Ala y'o ɲɛnabɔ ne bolo ni ne sera k'o ɲɛnabɔ Fatima ne ɲin tɛ don muso in ka baara finman n'a jɛman ne sali ɲin tɛ don a la ne ka n bolo da n den kan dɔrɔn nka ni e fana sera k'a faamuya ka sɔn ne ka fɔta ma o bɛ diya n ye dɛ n'Ala sɔnna ma ne sɔn i ka fɔta ma kana bila tele la kuma bɛ arajo ma awɔ n y'a i y'a faamuya awɔ n y'a faamu ayiwa tile ganna ne bɛ taa awɔ o tun y'a kam ka kɛ ni ɲuman ye ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin kɛnɛ minnu bɛ garibuya la ni nin kɛra sisan min kan ka f'u ye o bɛ f'u ye walasa an ka laɲini ka se ka sɔrɔ Ala sɔnna an bɛ yɔrɔ min fɔ f'an ka yeli minɛ ka kɛ an ta ye wa an bɛ min ɲini na farafinna ko la f'a ka kɛ o de ye sinon a tɛ dabila fo kiri ka tigɛ ni sɛbɛnfɛnw de i n'a fɔ a fɔra fɔcogoya min na an b'o laɲini de kɛ. furakisɛ jugu ani dɔrɔgu jugu ni ɲɔgɔnna maaba jamana kɔnɔ ne b'o kɛ mun na ni jamana ka ɲɛta ban dɔ di fɛn min bɛ jamana segin k'o tɛ ne ka ko kɛta ye jamana kɔnɔ nin bɛɛ ye jugukanw de ye a y'a faamu parce que n'i ye fanga sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ u bɛ jugu galon de ta ka da i la i ka baara kɔni taabolo a ka fisa fɔlɔ a ka fisa mɛ ni min f'i ɲɛna i hakili to i ka baara kɛtaw la i y'a mɛn ni banabagatɔw nana i b'i hakili t'u la ka ɲa i b'u kunbɛn ko ɲa i b'u bɛrɛbɛrɛ i y'a faamuya parce que an ka baara ye ka mɔgɔw furakɛ ka ɲa hakilisigi kɔnɔ n'i y'o kɛ banabagatɔ la k'a nɛgɛn fana o bɛ fisaya bana yɛrɛ bɛ furakɛ joona i y'a faamuya. n y'a faamuya. ne filɛ nin ye don n'a nataw la ne bɛ se ka n kan bɔ minisiriya nɔfɛ jamana in kɔnɔ. ne ba an y'a mɛn fɛnɛ k'aw bɛ denmisɛnninw fɛnɛ feere. o ne yɛrɛ ye wolomuso di ne ye wolomuso di ne bɛ se ka taa walidenw ta ko n b'olu feere cogo di hakili yɛrɛ bɛ sɔn o ma nin bɛɛ ye jugukan kelen de ye parce que fanga min bɛ ne na bi faso in kɔnɔ nafolo min bɛ ne bolo faso in kɔnɔ nin bɛɛ y'o ŋunuŋunukan n'o jugukanw de fɔtɔ ye ne kɔ. n'i bila ka taga min ka pikiri kɛ. awɔ a pikiri banna. pikiri in banna. a banna. et puis fana ye n bɛ ka to ka taa min ka pasement kɛ. ale ka pasement kan ka ban sini kɛnɛ. awɔ. ok. cɛsiri ya mɛn. n'Ala sɔnna i y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ ten tɔ. ok.
Mais franchement, c'est de la brûlée en mer. Et franchement, Je me sens fini bidon. franchement, dit. La garde qui se flague en haut. Ah, ça nous de la vie. Ça va, maman? Monsieur, comment va? Ça va. Affaire, il a pas de John Edo. Et alors, le salé? Ici, va. À ce moment. Bachité. Bachité, là. Si. Et fin, il y a frère. Ah ouais, frère non. Et Omo. Mana problem me ka ton san fa ta kana den. Ni tɛ se ka foyi wɛrɛ f'e ɲɛna bilen o ni n ka kuma bɛɛ fɔ parce que ne ɲɛ tɛ kuma la ko ne bɛ kuma min f'e ɲɛna n ka entreprise kan. mais an dun b'a mɛn journalu kɔnɔ ani journalu sɛbɛn sanfɛ mɔgɔw bɛ ka siga i la kuma caman bɛ ka fɔ i ka entreprise kan wa. mɔgɔw ka kuma ne t'o jate parce que ne yɛrɛ b'a dɔn ne ye fasoden ɲuman di ne bɛ baara min na faso kɔnɔ faso ka ɲɛta de don ni faso ka kɔta don ne ta kɛ o ne yɛrɛ tɔgɔ min bɛ ne na nafa min bɛ ne bolo jamana in kɔnɔ ne tɛ se ka tɛna olu fɛn modèle ninnu dɔ projet modèle jumɛn ye jamana kɔnɔ ko n b'olu kɛ sa jamais nation ci dɔw tun t'an bolo ka kɛ yan an ka taa ninnu ka temps tɛ ne bolo. A bɛna na sisan. Awɔ, a bɛ fara la ɲɔgɔn kan. A bɛɛ b'a kɔnɔ. Merci. Awɔ, a k'an bɛn. Ayi, ninnu ye baara kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ de. Tata kelen ni san. Donc an bɛ sariya ko kɛ pour que ka se ka don. Ayi ma sœur. Oui. Ça va? Ça va. Kan jumɛn bɛ yen? Afrique. Ko ka yan. Johnny. Bien. Fatumata dɛ. A cogo di? Asi cogo la. Ça va? Ça va. Ko ka ɲi. Johnny. I bɛ ka taa bi? N bɛ ka taa ci teliman dɔ la. Han? E tɔgɔ? Mira. Mira. Ne tɔgɔ Jobi. Ne bɛ baara kɛ téléso de la. Ok. N bɛ caméra la. Voilà, ne bɛ baara kɛ téléso de la, nin ye n baarakɛ ɲɔgɔn de. An bɛ ka bɔ interview dɔ la quoi. Ok, c'est bien. Sinon ça va? Oui, ça va. I tɔgɔ in ka di yɛrɛ yɛrɛ de. Mais Mira. Naam. Tiɲɛna n bɛ fɛ k'i ka numéro sɔrɔ pour que an ka se ka fɛrɛ kɔfɛ quoi. Comme i perese don, an yɛrɛ fana perese don. Wala n perese nin baara la. Awɔ. Mais sisan n ka numéro sɔrɔli o sɔn ka kɛ problème dɔɔni. Awɔ, n bɛna sisan sa. Sisan. I bɛ présidentielle yɔrɔ dɔn. Présidentielle dugu yan fɛ. Yen n ka base de. Awɔ. Ne bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye. Awɔ. I bɛ n sɔrɔ yen. Toujours n bɛ yen ye ne ka base de. Ok, y a pas de problème. Ne ko ten. An b'a kɛ ten. D'accord, an b'a kɛ ten. Merci. Mira. Cɛ e fana ka ko ka ca kojugu. Cɛ i ni mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ na kuma la i bɛ tila ka fɛngɛ. A bɛ kɛ cogo di cogo di. E ye diya i bɛ taa fɛ yen so kɔnɔ ne dun ma fɛn tɛ n bolo fɔlɔ. D'accord.